Balima bamanan ka meno maliko no ani maliko kan foli ni walima no be ka taw kelengele na bela jele man fe fa sigoro la ka fo nyana ko bismillah o ka bi bamanan kuna foni sole on kene kono mimina wala li chama ke awiye maliki bariyo ani jien fan were ki bariyo la kabo katika ufeno association Seifu Dino Lai otonde bietama boloda kanyeshi al-Silamaya de meton ansaru nyejoro Mali Silameton au Conseil islamique du Mali Manyama Mali Silamedine nyemoko ka farango kan jekuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Manyama ba afa ani ankara moba Asid Sherif Ousmane Marani Haidarama akadima ya la Bamako bangoni jangne bugula sigida folo konana langini mi kumbe ni mbonye ina Sheikh Abdul Qadri Jara ani aka kalandew kafara ka tondew ka okumbe talike femi kan kasekana unyada karamgo Haidaraka kasekanu ka kanu jirala anika bonya jira kalabana ka wale nyuman don aye kadaka dine korotali barauka ani abi baramunu dangene maya jamanayi kalabana kadwa udunke kanyishin karamgo Haidarama kadwa ufana nyini afe loto sidibeka sorolundu Musa Fomba alibina nyafolikanye Mali Silamatonga faranyonga jakuluba au Conseil islamique du Mali Manyama Mali Silamadine nyamoga faranyonga jakuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Manyama Silamaya demeto ansaru nyajoyoro ase yada Sherif Ousmane Madana Haidaraka demaya la Sherif la duba kono bangoni jangene bugula ayeto mimbe simila tondo mimbe katika ufe association Seifu Dino Lai kati anashie koba angara moko Sheikh Abdul Qadri Jara ulu dena na bonyana bani fe kasabuke zamzami yu ayeto fanga jafe kuka barake no wiye kerengera nyana sheko kallaselu dine kunga minu njora a hakilife kafo abi kunda katika kanyada association Seifu Dino Lai ni a sheko ba Sheikh Abdul Qadri Jaraka o ukele kapuma felawni me kafo zamzami yu kumbuka na manya kafo Silamaya domeni manyuma mbunya ye niye maladamu nenye Association Seifu Dino Lai ni a sheko ba Sheikh Abdul Qadri Jaraw nyu sebo u konokoro ka bangoni jangene bugo Sherifu la duba segere kana zamzami yufu anna kunde kana afuka wale nyumando ayengani ya nyuma ya minjo ana Silamaya siraka anna kunyodi kana nyadaka ka dugo nyina afe anyaru fene se gerbu dugo mu fene ko fene kai bo alhamdulillah an kumende nyina alafe sabu jien beba kanu bi kanu nyada Haidaraka an bi maloya ala yere nyikoro ka fo an tile na tile bena amana laje o ban kuma shuli o nansira ya ni soja mba umbulo an ti ko fo ka so dana alhamdulillah ambe ala fo ka barkada ni soja yere bela jele dana jamana yin ala ka basigi toro ani deku munun bi jamana yin kono abse ka basigi chugo la ambe ala de ala ka jamana basigi annana kana bunya barkada mauludu kula ala ka ke shini kene yayi ala ka nyeme Haidara irela ala ka dine sangorota ni ame joni hunandi ka fi sababu nyuma ame mauludu la bi ala ni karamgo Haidara sababu ya ka bi mauludu be dugu ka ke ale ba ke fo kana bo kene ma jiebe ba ke bi ambo bunya no wale mandonke ali amawla doniya ka fo zamzami yo anu ka kuma kono aye blasarale ka nyashumo dine la se chogo famu ya minu ni olu kanga ke sababu ye ka Mali nafa ka jiyema nafa Muhammadul Mustafa dine mi nako ala nyasaranya ni ala dana ya ko pe ke kle ka ke ladiriye ayo ladile ka ni blasarale ka nyashumo ninga laba ka jira ula ka fo yu sebo ukonokoro ka se amo bangoni jangene bugula fendo min jaraye asorla ka dugo donge toye memese kato akala nyini uye feminu nye ala kolu noko yayi wabara fene kunjara no duga udode Mali al-Silamaya demeton ansaru kanyema ya so bureau exécutif manyema uyesi ke ni agence de voyage Sherif la manyema uye kafara oka Mali ansaru ka commission pèlerinage o manyema ni uye commission mi sigilendo hijiko nyana bolika ujera ka nyon soro sigila sigimi ambe awla donia kafo anyene mayara ka ben sibiri don février kalo clé sheginema baran num bela jelenkera al-Silamaya demeton ansaru nyajoro Mali Silameton au Conseil islamique du Mali Manyama Mali Silamedine nyemoko ka farango kan jekuluba
groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Manyama anfa ani ankara moba Asid Sherif Ousmane Madani Haidara ka misiri konana bangoni jangnebula kenen yere bara seriara ADN Mali Manyama bafe Fatoumata Yekani Abdoulaye Sogodougou sorolun fle Ni ladala sigi mini abila ɲanama ADN Mali ɲɛmaya so ani Sherifula voyage ɲɛmaw Ijiko Bunankun kan ka fara commission kan minnu ni olu sigilen no Ansar section kɔnɔ Mali jamana kɔnɔ ya Ijiko yɛrɛ na sira fɛ Sherifula voyage tɔgɔ la a laɲini ne ye ka se ka fara ɲɔgɔngali kɛ hakilinaw la san tɛmɛnen Iji baaraw kan fo ka na se sankura baara bolodalenw ma walasa silamɛya jɔsen duuru baaraw ka se ka kɛ lafiyaw kɔnɔ Ijidenw bolo. O ye an ka bureau national Ansardine konana donc ay nga section bela jelen wele kana nga section bela jelen be préparation ge hiji barala ko wele campagne mana damne nga kuma konana kanga labeni bara munuke ngo uluke konana ani primunu bolenu nyina fana ko nyefo nyana ani coordination msega ke chukumna ni agence reche Bamako kaseka kuma wala donc kibarew nalila geleya munun be soro la ani fe munun be soro olu be se ka nogoya cogo min na ka tila k'o kuma fɔ ani uni ɲɔgɔn cɛ an kɔni fɛ Sherifula la campagne kɔrɔlen mana ban dɔrɔn an bɛ kura daminɛ 2019 banna dɔrɔn an ye 2020 daminɛ donc tɔgɔ sɛbɛnw bɛ ka kɛ mɔgɔw bɛ ka na u bɛ wele la kibareyaw bɛ ka d'u ma ɲɛfɔliw bɛ ka kɛ u ye donc o baara kɔnɔ u bɛ sen na o labɛnw bɛɛ lajɛlen sigilen don sen kan. Ansar section 30 ka bɔ Mali jamana kɔnɔ o bɛɛ kelen-kelenna ye maa 2 bila ka na Hiji commission tɔgɔ la walasa ni hakili jagabɔ kɛnɛ in baaraw ka se ka sigi sen kan minnu ni olu bɛɛ kelen-kelenna bɛna kuma u ka commission yɛrɛ lahalaw kan Hiji baara nasiraw fɛ. An b'a fɔ 2019 mais vraiment a baara taga cogo ɲɛna bon an ye heyidenw sɔrɔ fana baaraw fana bɛɛ kɛra lafiya kɔnɔ bon an bɛ 2020 min fana na alhamdulilayi o baara commencera a ka sariya fana baara caman kɛni b'o kɔnɔ an n'an ka condition fɛ Sikaso. Bon, ani heyidenw tagabolo a bɛɛ lajɛlen ka ɲi an bɛ dugawu kɛ mais vraiment 2020 fana kɔnɔ na Ala ka mɔgɔ ɲumanw di an ma ka se ka Serifuta wasa k'an karamɔgɔ wasa ka heyidenw bɛɛ lajɛlen wasa. An ma gɛlɛya sɔrɔ an fɛ Kucala ye parce que Hiji baara an bɛ donna na ni fɛn kelen pe de o ye k'an karamɔgɔ dɛmɛ asansi a bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na i n'a fɔ ale yɛrɛ baara daminɛ k'a laɲini kɛ an bɛ se ka lafiya cogo min na ka fara Ansaru n'a kanubaw bɛɛ lajɛlen kan bon 2019 in na an ma gɛlɛya sɔrɔ parce que an yɛrɛ de b'an ta bɛɛ labɛn an yɛrɛ fɛ ka sɔrɔ ka na Bamako yan bon gɛlɛya min kɔni b'an fɛ ni o b'an degun dɔɔni n'a fɔra n'o ye passeport ko ye an bɛ burusi de kɔnɔ bon passeport ni a fɔra passeport fɔlɔ an bɛ karantew ni fɛnw bila ka na u bɛ passeport dilan ka t'u d'an ma mais sisan ko passeport an yɛrɛ de an bɛ mɔgɔw de bila ka na Bamako yan ka n'u ka passeport dilan Bamako yan bon o gɛlɛya b'an kan parce que n'i ko dɔw bɛ yen u tɛ tɛna Bamako san kɔnɔ u bɛ se ka san ta kɛ u tɛna Bamako bon n'i ko olu kana Bamako gɛlɛya b'a la donc f'anw yɛrɛ de ka mɔgɔ wuli tuguni k'a da olu kan ka na o passeport ko ɲɛnabɔ ɲɛmɔgɔw fɛ yan ka taa n'a ye bon o gɛlɛya b'an kan min ka d'anw yɛrɛ ye papiyew kana dossier nati n'o a kɛra carte ni na a kɛra carte ye n'a kɔni sera Bamako yan o k'an ka carte passeport labɛn k'a bila ka taa d'a ma i n'a fɔ fɔlɔ tun bɛ kɛ cogo min na o de b'anw lafiya n'o n'a fɔra burusi kɔnɔ maa kana yala Bamako yan i jigi yan fɛ i jigi yan fɛ a tɛ fɛn k'anw yɛrɛ la mais minnu bɛna an fɛ an kanubaw n'an dɛmɛbaw a b'u degun kosɛbɛ u b'a kuma fɔ an ye kuma caman kuma kuncɛ kuma min na an b'Ala tanu k'Ala barikada an sansi bɛ yɔrɔ min na bi gɛlɛya tɛ yen a bɛ niveau min na bi fana gɛlɛya tɛ yen an ka mɔgɔ minnu fana bɛ taa kanu fana o ma gɛlɛya fɔ an ye. Ni sigi min ni a ɲɛmaya tun bɛ ADN Mali ɲɛmaya so bolo ni a sen fɛ ADN Mali ɲɛmaaba a y'a ka bonyamasegin foliw kɛrɛnkɛrɛn k'a ɲɛsin naba ninnu bɛɛ lajɛlen ma commission tɔgɔ la ka taa se Sherifula voyage ɲɛmaya so ma ani a cakɛlaw bɛɛ lajɛlen a ma ɲinɛ an fa n'an karamɔgɔ kɔ Seydi Sherif Ousmane Madani Haidara ni Sherifula voyage hakili ɲuman bɔra ale yɛrɛ de la cogo min na alisilamɛw bɛɛ lajɛlen ka se ka Hiji kɛ lafiyaw kɔnɔna na ni o de yɛrɛ de nana ni agence in sigili hakilina ye. Ni an ni agence Sherifula ka sigi minnu bɛ taa Hiji bolo kan sigi yɛrɛ an tun y'a laɲini an mɛnna dɔɔni mais waatiw nana koron kosɛbɛ voyagew ni waati koron cogo kama sigi ma se ka kɛ joona sinon sigi in bɛ kɛ ni Hiji banna joona an n'u sigira
vraiment baara daminɛna cogoya mun na an nisɔndiyara an wasara ni Ala sɔnna ma fana an b'a dɔn réunion bɛna kuncɛ ni hakilila minnu ye a bɛna kɛ hakililaw ye mun bɛna kɛ sababu ye ka na sabati don baara kɔnɔ an b'a ɲini Ala fɛ baara in Ala ka kuncɛ hɛrɛ la ka kɛ an karamɔgɔ sago ye. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko ɲina hiji san 2020 a campagne dayɛlɛli baaraw bolodalen don ka dɔgɔkun nata kɔnɔ février kalo tile 10 an b'a fɔ ko Ala ka hiji nɔgɔya alisilamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen. Agence de voyage ko kunnafoni nasira fɛ alibi agence de voyage ne ema voyage u ka daw yɛlɛna u cogolen do u man jan parc d'exposition de Bamako la. Agence kura in a kolomu karila sibiri don février kalo tile 8 u yɛrɛ dagayɔrɔ la Kalabankura min senfɛ alikuranɛ sanuman kalana ka se ka duwawu don kɛ cakɛda kura in ye walasa a ka baara tɛmɛ ko ɲuman o bɛ se ka latigɛ cogoya minnu na. Mamadu Ben Sherifo Sumanu ani Dramane Malika sɔrɔlen don. Kuranɛ kalan de kɛra ka agence Nema Voyage Koromo Karli baaraw daminɛ. Ni agence kura in ka baara bɛna ɲɛsin hiji billet feereliw, IMORA, transfert d'argent, tourisme, colonie de vacances labɛnniw, agence Nema Voyage ka baaraw bɛna ɲɛsin ninnu de ma. N'o ye Nema Voyage. Alhamdulillah an bɛ nisɔndiya kosɛbɛ ka d'a kan Ala tɛ ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ mɔgɔ ye ka d'a kan nin ye fɛn min ni silamɛya jɔsen duruna don et puis Ala ka i ko o baara kɛbaa dɔ ye Ala kuma baara kɛbaa ni Ala y'o kalifa ye maa min na i bɛ Ala fo i bɛ Ala barika da n'o ye o nisɔndiya b'an na ka d'a kan hiji ye silamɛya jɔsen duruna ye. Bon welekan bɛ ne bolo ka ɲɛsin mɔgɔw ma u ka na Nema Voyage la o de ne b'a ɲini balima silamɛw bɛɛ lajɛlen fɛ u ka na Nema Voyage la u ka n'u tɔgɔ sɛbɛn Nema Voyage la. Nema Voyage ye agence min bɛ yen ni an y'a sigi Ala de kama ka d'a kan ka Ala ɲɛ siran don a kɔnɔ ka hijidenw u ɲɛji cɛ k'u jigi tugu ka hiji a ka kɛ u ka wasa n'u ka hiji ye hiji baara nɔnkɔn bɛɛ lajɛlen a ka kɛ ka ɲɛ et puis an bɛ a ɲini an balima silamɛw fɛ u bɛɛ ka da an na u ka na agence Nema Voyage fɛ n'Ala sɔnna ma agence Nema Voyage u bɛ hiji kɛ ni mɔgɔw ye ni Ala ɲɛ siran kɛcogoya ni hiji kɛcogoya ɲuman bɛɛ lajɛlen. Bon welekan min bɛ ne bolo ka lase mɔgɔw ma o tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye mɔgɔw ka na Nema Voyage la ka n'u tɔgɔ sɛbɛn ka taa hiji la ani ka n'u ka taamasiraw billet ko ɲɛnabɔ a la parce que mɔgɔ min b'a ko ɲɛfɛ n'o ye Alhaji Abubakar Kulubali ye an y'a dɔn bi tɛ an n'a jɛra a mɛnna san 10 kow de don a bɛ baara in kɔnɔ an dalen don a la danaya mɔgɔ don mɔgɔ cɛsirilen don. Bon a ko ɲɛmɔgɔba fana ye mɔgɔ min ye n'o ye Aja Bintu Konate mɔgɔ sɛbɛ don danaya mɔgɔ don Ala mɔgɔ don a ka ɲɛnamaya bɛnnen don balimaya dilali ani adamadenya dilali ani Ala ko yɛrɛ ma. Izana an dalen don Abubakar la cogo min danaya dun ye hiji baara ye danaya de ye quoi parce que hijiden bɛna $2 ni kɔ fɔ $3 de sara ni danaya tɛ yen e b'i komi i ka wari fili ji la mais alhamdulillah ni mɔgɔ b'a ɲɛfɛ min ye danaya mɔgɔ ye vraiment ne ka welekan ye min ye mɔgɔw ka na Nema Voyage la u ka n'u tɔgɔ sɛbɛn Abubakar fɛ an ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan an ka taa Maka. Dr Bintu Konate ale mun ye agence tigi ye folikan caman kɛra k'a ɲɛsin a ma ka sababu kɛ a ka nin baara ɲuman ninnu kɛli ye k'a ɲɛsin Mali jamana ma. Welekan bɛ ne bolo ka se baaraw n'a lamini bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko tile kɔrɔ baaraw ye n'o ye Nema Voyage ka bolofara sira barawuli a dayɛlɛla Bamakɔ bi sɔgɔma in na k'a jira baaraw n'a lamini bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ k'u ye dɛmɛnan sɔrɔ u yɛrɛ la hiji baara la ani IMORA baara la anw bɛ barawuli ka se ka u sigiyɔrɔma don ka se Bamakɔ yan fo ka se u seyɔrɔ bɛɛ lajɛlen inshallah. Kuma min bolo ka fara kan o de ye nin ye silamɛya dɛmɛ sira dɔ dayɛlɛlen silamɛden bɛɛ lajɛlen ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'a jira k'a fɔ ko hiji baara kɛbaa dɔ ye dayɛlɛ kura sɔrɔ bi sɔgɔma in na Bamakɔ o ma jira silamɛden bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ an bɛɛ lajɛlen kelen baara in bɛ an bɛɛ lajɛlen kungo ye n'Ala sɔnna ma an b'an seko k'a la ka se ka hijidenw dɛmɛ k'u se u seyɔrɔ la k'u ka baaraw ɲɛ u bolo n'Ala ka jɛ inshallah. Nisɔndiyalen don kojugu n'i ko nisɔndiyabaga dɔ ma k'a ka tasuma faga n'a daji ma faga a ɲɛji b'a faga ne bɛ Ala fo k'Ala barikada Ala min ye bidon yira n na n bɛ dugawu kɛ Ala ka agence Nema dayɛlɛli Ala k'a kɛ barika ye Ala k'a kɛ hɛrɛ ye Ala k'a kɛ nafala ye a lawulila kun min kama Ala k'a k'o ye n bɛ bɛɛ wele bɛɛ ka na agence Nema la an bɛ yan olu de kama n bɛ bɛɛ fo
me bela jelen fo mo nana agence Nema dayɛlɛli la me bela jelen fo unu cɛw yɛrɛ ye an b'a ladɔnniya k'a fɔ agence Nema voyage a baarakɛlaw ka dɔntan kawruyalen nu kosɛbɛ iji baaraw imura baaraw transfert d'argent tourisme kow ani colonie de vacances labɛnnu kow ma. Amina yarabi ala ko duwawu minɛ silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ma. Société Tata Motor Indienw ka bolimafɛn feereyɔrɔ do cakɛda in furuba baaraw nun donna a kɛra ka bɛn jumadon février kalo tile 7 ma. O sen fɛ surafana todun kɛnɛ sigira sen kan. Surafana todun min ni a kɛnɛ ɲɛnamayara donanjigiso hôtel Salam na Bamako yan nɔ. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ mɔgɔba caman olu bɔra ka kɛnɛ lasɔrɔ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali jago jolabaw olu caman kun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na. Bubakar Traoré ani Seydou Ɲare olu ka sɔrɔlenw do. An ka jɛ an ka ɲamadali kɛ. Société Tata Motor ye cakɛda min ye Endu ka cakɛda bonso kura dɔ ye an ka jamana kɔnɔna na. O hukumu kɔnɔna na u ye barosigi dɔ kɛ o ni jamana mɔgɔbatigiw ni ɲɔgɔn cɛla la min b'a to u ka mɔbili kuraw u nalen min donna ye an ka jamana kɔnɔna na a bɛ se ka ye ka lakodɔn maaw bɛ se ka kɛ u taama ɲɔgɔn ye cogoya min na. Nafa min bɛ bolifɛn ninnu na ani a kolo ka girin cogoya min na u ye o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ maaw ye ja dɔw bɔli nasira la a ko kɛnɛ kan. Danfara min b'o ɲɔgɔn cɛ fɔlɔ Tata mɔbili min dɔ fanga b'o la o ye kɛlɛ ye. Filanan consommation man ca parce que i b'a dɔn Indien ni farafin presque bɛɛ hakilina ye kɛlɛ ye. Waati bɛɛ u bɛ solution ɲini mɔbili min bɛ se ka an ka besoin ninnu ɲɛnabɔ k'a sɔrɔ a ma kɛ ni degun ye kosɛbɛ. O pièce fana ka nɔgɔn kosɛbɛ parce que n'i y'a pièce comparé ni Japon ou bien Allemagne ninnu na fɛn caman de b'o ɲɔgɔn cɛ. Avantage caman de bɛ Tata mobile la ka tɛmɛ Japon ninnu ni fɛn quoi. Wa Mali suganteli u fɛ gansan tɛ ka sababu kɛ u b'a dɔn jɔda min bɛ Mali opérateur économique la bolimafɛn sanni nasira la. U nana Mali la parce que n'i y'a jateminɛ o bɛ ka Afrique presque yɔrɔ bɛɛ dominɛ parce que n'i taara Afrique centrale ninnu na i b'a lajɛ Tata de bɛ ka se ka baara kɛ olu ka yɔrɔ de la k'a sɔrɔ kulun bɛ yen u kulu ka ca ni yan fa ye. Donc n'i y'a ka mobili sera k'a ye baara kɛ ka ɲa donc o y'a jateminɛ peut-être n'u nana Bamako Mali la o bɛ sɔn ka yan marché fana kɛ ka tɛmɛ yan fɛla la parce que i b'a dɔn an ka dugu la yan kurun man ca. An ka dugu ye sira min ye kurun caman ba t'a la. Donc min bɛ kɛ sababu ye n b'a bisikiya k'a fɔ ko Tata bɛ sɔn ka maliyɛn servir kosɛbɛ yan baara de la. Ani u ka mobili fana tɛ consommer kosɛbɛ. A tɛ consommer kosɛbɛ parce que n'i y'a Indi visiter k'a lajɛ Indi taabolo ni an ka presque jamana bɛɛ taabolo ye kelen. Indi ye jamana min ye poussière ka ca comme Mali bɛ cogo min na ani silankɔrɔ fana caman bɛ yen. Donc ne b'a bisikiya k'a fɔ ko Tata kɔni bɛ sɔn ka yan baara kɛ ka ɲa kosɛbɛ. Welelikan min bɛ ne bolo k'a ɲɛsin maliyɛn ma avantage min bɛ Tata la ani mɔgɔ min bɛ na baara kɛ Tata ko la a pièce ka nɔgɔn. A pièce ka nɔgɔn en même temps service bɛɛ bɛ yan min bɛ se ka adamaden bɛɛ ka baara nɔgɔya au niveau des mécaniques. An bɛ maaw hakili lajigi k'a fɔ Société Tata Motor ye cakɛ bonda so ye min cokolen do jamana 150 ɲɔgɔnna na ni wagatinin na min ye camion dilanni nasira la o bɛ jɔyɔrɔ 5nan na diɲɛ kɔnɔ karibisu dilanni nasira la o bɛ jɔyɔrɔ 3nan na diɲɛ kɔnɔna na o la. O b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniyaw lasɔrɔ Musa Fɔnba ka sɔrɔlenw do an ka jɛ an k'olu lajɛ. Sigasigana in bɛ Congo Brazzaville jamana ɲɛma denkɛ kunga kabini décembre kalo nka juma février kalo tile 7 ka don su la de mɔɔw bɔra kalamɔ. Congo Kinshasa jamana ɲɛma Denis Sassou Nguesso denkɛ sigasigana min bɛ a kunga a sɛgɛsɛgɛliw dayɛlɛla san 2009 de kɛnyɛrɛ dɛmɛni jɛkulu 3 fɛ minnu ka baara ɲɛsinnen do nafolo yurukulenw dangɛnɛmayali mɔ k'a fɔ u sigan bɛ k'a fɔ jamana ɲɛma Denis Sassou Nguesso denkɛ a ye faso nafolo caman jɛ k'a kɛ ka nafolomafɛn dɔw san nazara
sarala kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Faransi jamana kɔnɔ. Bibi na Faransi kiri a ka nafolomafɛn minnu be olu kɛmɛ ka ŋwara da o dɔw la i n'a fɔ dakabanaso minnu zana a fɛ. Kɛnyɛrɛ dɛmɛnikɛ jɛkulu ninnu minnu be wari yurukulen ɲini ka dangɛnɛmaya u y'a yira k'a fɔ jamana ɲɛma denkɛ euro wari miliyɔn 40 ani miliyɔn 5 ɲɔgɔnna den ŋana mun na kuma min na ni a tun bɛ Kongokaw ka taji bɔ cakɛda ɲɛmaya la. A ka nafolomafɛn minnu kumaniyan bɛ a mɔ Faransi kiri fɛ u bi t'i jɔ euro wari miliyɔn 30 la. U yɛr'u ka du kɔnɔ jamana ɲɛma fɛ maa 5 wɛrɛw fɛnɛ be sɛgɛsɛgɛli bɛ minnu mɛnɛ kunga. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ wulikajɔ min bɛ senna jamana ɲɛmaw somɔgɔw nɔfɛ k'a fɔ ko u b'u ka jamana nafolo labɔ ka t'o kɛ ka u yɛrɛ kɛ fɛn ye jamana kɔ ka jamana wɛrɛw la. A coci wulilen jamana ɲɛmaw nɔfɛ. Denis Sassou Nguesso jamana ɲɛma yɛrɛ kun ye wulikajɔ kɛ a kɛnyɛrɛ jɛkulu dɔ nɔfɛ min bɛ wele ko Transparency International ka sabu kɛ o de ye ko in zonza kwa wuli ni diɲɛma bɔra kalamɔ ko kumana k'u yɛr'u ka wele bɔgɔ jeninen ka barisabu ka da ka u bɛ ka sɛgɛsɛgɛli min kɛ k'a tɛ ka kɛ sariya kɔnɔ. Denis Sassou Nguesso ka denbaya ka lapasaba ni o ye avocat ye kunnafonidilaw kɛlen k'o kɔngɔ ka se k'a ka hakilinata dɔ ko kunga kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna jamana ɲɛma denkɛ ka ko min bɛ Faransi jamana kɔnɔ bi n'a ka nafolomafɛn dɔw kumaniyan bɛ a mɔ Faransi kiri fɛ. Denis Sassou Nguesso ka denbaya ka lapasaba y'a jira k'a fɔ kumaba tɛ e bolo k'a fɔ kunnafonidilaw y'a kɔni bɛ min kalama u k'a dɔn k'a fɔ jamana ɲɛma Denis Sassou Nguesso yɛrɛ kɛmɛ ka wulikajɔ kɛ ka kiri kwa wuli fana ka ɲɛsin kɛnyɛrɛ dɛmɛnikɛ jɛkulu ONG Transparency International mɔ k'a fɔ a bolomada yɔrɔ ye gafew minnu ye k'olu ka sɛgɛsɛgɛli de bɛ se ka kɛ sababu ye k'ale n'a ka denbaya lanɔgɔ ko gafe ninnu tɛ gafe jɔlenw ye o kumana sariya ɲɛkɔrɔ a man kan i k'a fɔ k'i b'o n'a ɲɔgɔnna gafe ta ka bila maa n'a ka tɔgɔ tiɲɛ o kumana ko jamana ɲɛma Denis Sassou Nguesso n'a ka denbaya sigin bɛ ka kiri fɛnɛ makɔnɔ Faransi u bɛna min fɔ olu ye u ka o wulikajɔ fɛnɛ na k'u sɛgɛrɛ jango kiri fɛnɛ ka kwa wili kɛnyɛrɛ jɛkulu in gamɔ ni o ye Transparency International ye. Rwanda kauka ministri min ɲɛsinmɛ sariyakow mɔ n'a bi wele ko Evode Uwizeyimana alamusa février kalo tile 6 a yirala k'a fɔ a ye wala sɛmɛ k'a sabu kɛ fɔɲɔgɔnkɔ donna ani lakana tigilama dɔ ni ɲɔgɔn cɛ lakana tigilama minnu bi wele ko vigiles ni kɛnyɛrɛ ye jɛkuluw ka lakana tigilamaw do minnu bi se ka bila yɔrɔw la k'u lakana an k'u mɔya ko lafgardiw musolaka do ni ministri in de sina ka o ɲɔni a dusu bɔlen de kun dɔ wa fɛn min ŋɔnin do tere a b'a fɛ k'a ka ministriya de yera musolaka la ka muso sɛbɛkɔrɔ tarabaso fɔ k'a bi o kɛra maa dɔ de ɲɛbɔsolen ɲɛna Rwanda kɔnɔ o sina ka taa bɔlɔlɔ sanfɛ ten ni o ye Twitter ye ka ko in lase diɲɛma bɔra kalamɔ Rwanda coci cayara ministri nɔfɛ ministri yɛrɛ y'a ye k'a fɔ ko bɛ ɲini ka taa ka dangɛ a ye musolaka ɲini ka yafa ɲini a fɛ o ma bɔ a labana ka se bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka taa fɔ musolaka yɛrɛ a bɛ baara la cakɛda min na ni o ye lakana cakɛda ye ko ISCO ka taa yafa ɲini musolaka n'a ka ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen fɛ k'i jɔ n'u ye ka laban ka jaw ta o bɛɛ lajɛlen bila bɔlɔlɔ sanfɛ nka o n'a ta bɛɛ Rwanda ka denw ma sɔn k'a dayɔrɔ sɔrɔ u fari la ministri ma da o mɔ a labana ka jira bɔlɔlɔ sanfɛ ale ye min kɛ ko kɛta tɛ a man ka nin na ɲɔgɔnna kokolon ka ye la ministriya yɛrɛ ka bɔ yen ale kan ka kɛ maa ye maa min ye maa faamunen ye maa min ye kodɔnna ye o kumana fili min y'a sɔrɔ a ka laɲini kun tɛ a bi yafa ɲini a taara yafa ɲini musolaka fɛ cogo min a bi yafa foroba fɛnɛ ɲini Rwanda ka den bɛɛ lajɛlen fɛ nka n bi taa bala min na Rwanda kaw ka ministri ɲɛmayaso ye laseli kɛ k'a jira k'a fɔ ministri a ma ɲa min kɔ a kɛr'o ye Evode Uwizeyimana ye wala sɛmɛ a b'o cogo fɛnɛ na duguma kalanko ministri n'o bi wele ko Isaka Munyangazi o fɛnɛ ye wala sɛmɛ nka bɔ ministriya la maɲi ni o ye Uwizeyimana ye ale min ye wala sɛmɛ ka sabu kɛ a ye musolaka dɔ tarabaso maa kun do min murutilen kun do Paul Kagame ka fanga mɔ san 2014 kuma min na ni a nana Rwanda jamana kɔnɔ ka bɔ jamana kɔ kan a kun y'a jira kunnafonidilaw la k'a fɔ kunu ni bi tɛ kelen ye a y'a ye k'a fɔ Rwanda bɛ ka taa ɲɛ o kumana a yɛrɛ b'a lajɛ ka fara jamana ɲɛmaa kan k'a dɛmɛ a ka don jamana ɲɛmaayaso kɔnɔ ka kɛ ministri ye dɔw y'a yira k'a fɔ Paul Kagame y'a lajɛ de ka sabu kɛ sariyako ɲɛdɔw man ŋanaw ka jɛkulu min sigira sen kan ka jateminɛ kɛ min bɛ se ka to yɛlɛma bɛ se ka don Rwanda jamana sariya sunba la ni foroba kalata ye a kun b'o jɛkulu kɔnɔ n'o kɛra sababu ye Paul Kagame ka dɔ fara a ka manda ka jamana ɲɛmaaya la ko ministriya jɔyɔrɔ in ka d'a ma ko o sɔrɔla o de fɛ. Angolakaw ka jamana ɲɛma Joao Lourenço Juma ani Almaɲikaw ka jamana ɲɛma muso kɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ Angola jamana kɔnɔ bawo n'an bɛ taama n'a ye a y'a yira Angela Merkel la k'a fɔ ale ka jamana ɲɛmayaso bilama b'a fɛ ka yɛlɛmaba kɛ jamana kɔnɔ o yɛlɛma dɔ ye ka yurugu kɛlɛ o kumana faso nafolo minnu ŋana mun na Angola jamana kɔnɔ fanga dɔw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna a kunun k'o sɛmɛnjiriba min kɛra sababu ye k'a kɛ jamana ɲɛma ye bawo
jamana ɲɛma kɔrɔ José Eduardo dos Santos de ye bolongwaninde shin ala ko u ka fanga ɲini jɛkulu MPLA ka danaya da a ka kɛ jamana ɲɛma ye a n'o bilama ti ɲɔgɔn ganfɔ a wilen bɛ o n'a ka fanga kɔrɔ nɔfɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna o denw denkɛ kelen minɛna k'o kɛ wula ko dunko juguya sababu denmuso min fɛnɛ bɛ yen ko Isabel dos Santos ni san 2013 jate dɔw ye a jira k'a fɔ farafinna musow bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan k'a ka nafolo ka ca ni bɛɛ lajɛlen ta ye dolari wari miliyari 2 ni kunkanfɛn kiiri fɛnɛ wulen bɛ o nɔfɛ o kumana Joao Lourenço jamana ɲɛma ye a yira Angela Merkel Allemagne jamana ɲɛma muso la k'a fɔ wariw minnu ŋanamuna ka t'u dogo diɲɛ ɲɛfɛ a bɛ jamana o jamana kɔnɔ a ka di Angola jamana ye ka wariw bɛɛ lajɛlen lasegin Angola wakande kono sɛgɛsɛgɛliw kɛmɛ ka jira k'a fɔ jamana ɲɛmakɔrɔ José Eduardo dos Santos denmuso Isabel dos Santos a ye nafolo min ŋanamu Angola jamana kɔnɔ a fa ka kumaw la jamana ɲɛmaya la ko a nafolo ka ca a ye nafolo in don cakɛda caman da fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Portugal jamana kɔnɔ cakɛda caman bɛ i b'a sɔrɔ a ka nafolo de bɛ ka labaara o cakɛdaw fɛ Angola yɛrɛ jamana fɛnɛ bɛɛ ten k'a bɛɛ lajɛlen taara faso nafolo de la jamana ɲɛmakura ka fɔ la nka Isabel dos Santos kɔni bɛ ka kɔrɔfɔ in kɔni ngalontigiya k'a fɔ bebe na wulikajɔ kɛmɛ olu de nɔfɛ ka sabu kɛ olu ye jamana ɲɛmakɔrɔ de ye jamana ɲɛmakura hali n'olu fa de kɛmɛ sababu ye a ka kɛ jamana ɲɛma ye a bilama bilan bɛ u de la o kumana k'u b'a fɛ de ka maaw ma nini jamana ɲɛmakɔrɔ olu fa José Eduardo dos Santos ka suru k'i sigi sen zabara kɔnɔ ko laɲini y'o de Amerika ka jamana ɲɛma Donald Trump a jabajɛlen kɔfɛ wasablo filanan fɛ ni o ye sénateur ka wasablo ye k'a fɔ ani jigili mankan ka bɔ fanga na i n'a fɔ Barack Obama ka fanga ɲini dɔ démocratique kun y'a laɲini jogo min a nan bɛ tajuru sara belebele ta maaw kama a ka fa fɛ minnu a yɛrɛ bolo u y'a janba a ma ladɔnniya k'a fɔ sɛgɛsɛgɛlen min kun bɛ senna Donald Trump kun kan ni Barack Obama ka fanga ɲini dɔ les démocrates mɔgɔw kun y'a dayɛlɛ a kun bɛ tali kɛ de k'a fɔ Barack Obama ka jamana ɲɛma dangan kɔrɔ Joe Biden a n'o min bɛ sɔn ka sɛkili filasiri kɛ jamana kuntigisigi kalata nata k'a kun bɛ k'i dɛn o kɔ kan k'o mankutu tiɲɛ ka sabu kɛ o denkɛ dɔ bɛ yen ko Hunter Biden Ukrainikaw fɛ yen gazi bɔ cakɛda min bɛ yen o gazi bɔ cakɛda kun gɛn kun bɛ ka Hunter Biden wele k'a ka ɲa u ma dɔnniya min bɛ a la k'o bila u ka bolo kan min bɛ se ka to u ka gazi ko bɛ se ka kɛ nafa ye u ma a ye san caman kɛ Ukraine jamana bolo o baara la Donald Trump n'a ma ɲa k'a fɔ a ɲɛ bɛ la k'a fɔ Hunter Biden fa Joe Biden ni a bɛ sɔn ka sɛkili filasiri kɛ jamana kuntigisigi kalata nata a y'a ɲini Ukraine ma ɲɛmaw fɛ n'a b'a fɛ ne Donald Trump k'aw bisimila Amerika jamana ɲɛmaya so kɔnɔ Maison Blanche la ko Amerika k'a dɛmɛ Ukraine jamana Joe Biden denkɛ min kun b'a fɛ Hunter Biden n'a kun bɛ ka baara kɛ aw ye gazi bɔ cakɛda kɔnɔ a ye sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛ a kun ka jango a fa bɛ se ka ɲugu a yɛrɛ la a kɛtɔ ka jamana ɲɛmaya ɲini a tɔgɔ ka tiɲɛ ni ne n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ n ka se k'a bi o sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛlen démocratiw Barack Obama ka fanga ɲini dɔ ye a ɲini a yɛrɛ fanfɛmaa dɔw fɛ u kana wasablo kɔnɔ u ka ɲininkali tɛngu la u ka seereya di ni maa minnu welela ka taa wasablo kɔnɔ ni olu ye seereya di ka jɔngwalajɔ a la k'a fɔ Donald Trump ye kuma in fɔ tajuru sara bere de tan bɛ bi Donald Trump fɛ olu kama a ye fila gwalon ka bɔ a jɔyɔrɔ la fɔlɔ o ye Gordon Sondland ye ale de kun ye Amerika lasigiden ye nazarala tɔnba Union Européenne kɔnɔ filanan o ye surasi ye lieutenant colonel Alexander Vindman a ɲinina fɛ a ka Maison Blanche bila Donald Trump ma da o ma lieutenant colonel Alexander Vindman n'o ye surasi ye Maison Blanche la jamana ɲɛmaya so kɔnɔ o fila nin dɔ kelen n'o fɛnɛ ye lieutenant colonel ye nka ka dɔntaw fɛnɛ ka wuriyalen don Lapa Sali Nasara kan ni o ye avocat ye Conseil de sécurité nationale la o fɛnɛ wulila ka bɔ a jɔyɔrɔ la Gordon Sondland ni o kun ye Amerikikaw ka lasigiden ye nazarala tɔnba Union Européenne kɔnɔ démocrate wasadenw ɲɛkɔrɔ wasablo fɔlɔ la a ma hali munumunu a y'a yɛrɛ k'a fɔ tiɲɛni yɛrɛ la Donald Trump ni Ukrainikaw ta kun ye a di an k'a di mɔ ye dɛ ko barisabu ka d'a kan ko Donald Trump y'a yɛrɛ k'a fɔ n'aw b'a fɛ Maison Blanche jamana ɲɛmayaso k'aw bisimila Ameriki a ye sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛ Hunter Biden kun kan n'o ye Joe Biden denkɛ ye Joe Biden min ni Barack Obama ka jamana ɲɛma danga kun do Barack Obama ka kumaw la ni ɲinan jamana kuntigisi kalata fɛnɛ na a bɛ sɔn ka kɛ cɛbɔ ye n'a ye maa tɔw bi Barack Obama ka fa fɛ élection primaire la ɲɛbila kalataw la fanga ɲini dɔw kɔnɔ bɛɛ a bɛ sɔn ka kɛ Barack Obama ka cɛbɔ ye wa ni ɛ de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o kumana n'u ma ɲa k'u bɛ kɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn ye a ka sɔrɔ a mankutu tiɲɛ bɛ nin n'a ɲɔgɔnna wale fɛ min kɛra denkɛ fɛ janko mɔgɔw bɛ se ka ɲugun a la k'a ta Gordon Sondland ni jɔngwala jɔra o la
a kɛlen filɛ nin ye ka maa min wuli ka bɔ a jɔyɔrɔ la nasaralatɔma Union Européenne kɔnɔ Amérique lasigidenya la u yɛrɛ ka fanga ɲini dɔ kɔnɔ maa nin dɛ a fɛnɛ ye waritigiba ye i n'a fɔ Donald Trump wa n'a fɔra ko ka wari yɛrɛ bɔ ka don Donald Trump ka fanga ɲini dɔ la République dafɛ a y'o cɛ gwɛlɛn ye wari bɔ la. O de bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma in ye kunnafoni di so ɲɛmɔgɔso fɛ k'a lase aw ma aw ni ce aw ka ɲɛmadalu la aw k'an bɛ diɲɛ waati wɛrɛ ni Ala sɔnna k'o jira an na.